الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا ورسولنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ka kala daminɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikalen ye, ni bismillahir rahmanir rahim, ani Ala ta ne tɛmɛnen kɔ, ani masali kelen ko Ala kira ɲuman n'a ka sahaba ɲumanw ni a somɔgɔw somɔgɔw kan. An b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi alamisa suni n'o bɛɛ bɛ Rabiu Sani 26nan, hijira 1440, n'o bɛɛ bɛ Yenayir janvier kalo su sabanan, n'o bɛɛ bɛ 2019. Ɲininkali minnu dira ntɛnɛnsu tɛmɛnen, an b'olu jaabi kɛnɛ ka Ala k'an bɛn sawaba ma. An ka ɲininkaliba fɔlɔ fɔlɔ ya balima, an balimaw de ye ko bugudalamaw de don, bugufiyemaw de don, bugufiye min don ma fɔ. O bugudalama ninnu kɔni ye ɲininkali kɛ ko yalo ka mikɔrɔ ta fajiri araka ani sɔgɔma cɛ, ka mikɔrɔ ta ka zikiri kɛ, wala bɛɛ bɛn wa? Fo an ka ɲininkaliba filanan y'an balimakɛ Fode Sila Tuba ko ladabu dɔ wa k'a fɔ Ala ka nin lati, wala Ala ka nin lati, o yɛrɛ ba b'a fɔ baasi t'o la. An ka ɲininkaliba sabanan y'an balimakɛ Musa Madina Sawo ko ni muso fatura, ko a cɛ de b'a ko wa walima denkɛ de b'a ko? An ka ɲininkaliba naaninan y'an balimamuso dɔ ye, ale ɲininkali kɛ ne maa min b'a fɛ ka misiri xidima, ko a b'a ka misiri fura, wa misiri furaba, walima ka misiri ka a ka taa ja ni wusulan dumanw ye, ko a kan ka ladaba jumɛn ni jumɛn kɛ? An ka ɲininkaliba duurunan, o y'an balimakɛ Sɔgɔna Kɔnte, ko ale bɛ kuma suba waati min, misiri caman kun tɛ yen, awa tulon so fana kun tɛ, mana tulonkɛ yɔrɔ kun tɛ yen, ko a ka lahala bɛ cogo di bi? An ka ɲininkaliba wɔɔrɔnan y'an balimakɛ Tijani Wɛgirera, ko alimami min a bɛ a tɛ bisimila kala fatiha nɔfɛ, ko ni maa min salila o alimami nɔfɛ, ko a ka sali bɛ cogo di? An ka ɲininkaliba wɔɔrɔnwilanan y'an balimakɛ Aliyu Sise, a ka ɲininkali ko ala bɛɛ bɛ cɛ ka a kunkolosu jate wa, walima k'a kan? Ɲininkaliba seginna an ko a tɔgɔ ma ko to fɔlen ka d'an ye kosɛbɛ, ko ka malo, ko ka malo susu, an y'a faamu cogo min ka bu bɔ a la, o tuma na malotigi ne o bondi a ka baganw ma, a na kisɛ di fantanw ma. An ka ɲininkaliba kɔnɔntɔnna y'an balimakɛ Sɔku Kɔdɛ Bananba, maa min tɛ taa jama sali la, ko a kun bɛ cogo di? Ɲininkali minnu dira, o ye ɲininkali minnu ye, Ala k'an bɛn sawaba ma. An ka ɲininkaliba fɔlɔ fɔlɔ, o ye ahlu badiyatin su'aluhum hal yajuz rafu sawti bizikr عبر مكبرات الصوت المسجد بين رغيبة الفجر والمكتوبة؟ نقول رفع الصوت بالذكر مشروع، رفع الصوت بالذكر مشروع، لكن استخدام مكبرات الصوت في بعض الأوقات يكره، كوقت السهر والوقت المذكور، لأنه يؤذي النائمين ويشوش على المصلين كما أفتى بذلك، أي بكراهة جلال الدين السيوطي في كتاب الحاوي. An ka ɲininkaliba fɔlɔ fɔlɔ ye, an balima, an balimaw de ye ko bugudalamaw de don, bugufiyemaw de don, bugufiye min don ma fɔ. O bugudalama ninnu kɔni ɲininkali kɛ ko yalo ka mikɔrɔ ta fajiri araka ani sɔgɔma cɛ ka mikɔrɔ ta ka zikiri kɛ, wala bɛɛ bɛn wa? An b'a fɔ ka i kan kɔrɔta ni zikiri ye, n'a tɛ sunɔgɔba tɔɔrɔ, a tɛ saliba ka sali ɲama a bolo, an ko kun o bɛɛ bɛn ka kosɛbɛ. I kan kɔrɔta zikiri ye, o bɛɛ bɛn ka mikɔrɔ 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 ninnu sa waati dɔ la ka mikɔrɔ ninnu da k'i bɛ zikiri kɛ, a kɔnɛ don komi mɔɔ dalen, mɔɔ sunɔgɔlen, walima salibow bɛ ka alabatuw la. Ka su kɔnɔ ye alabatu waati de ye, komi Ala y'a fɔ caman caman Kuranɛ kɔnɔ: wa bil ashar hum yastaghfirun. Ale ka jɔn ɲumanw ka duwa waati ye ka yafa deli ala Allah ta'ala fɛ, o ye su kɔnɔ ye. Su kɔnɔna alabatu bɛɛ bɛ ka alabatu la, ah, sunɔgɔbagatɔ yɛrɛ fana bɛ ka sunɔgɔ la o waati ni ka ne kɔrɔta k'i bɛ zikiri ye, a kɔnɛ na man kan. Waati min filɛ ka fɔ, o fana y'a dɔ ye, i bɛ zikiri kɛ k'i kan kɔrɔta yɛrɛ, i ka bange ka i tɛ sɛlɛba tɔɔrɔ, i tɛ sunɔgɔba tɔɔrɔ, i tɛ banabaatɔ tɔɔrɔ. Ɛ, mikoro minnu filɛ an bolo nin ye, e n'a deli de kama ka a caman bɛ yen, a kɛra sumuni de ye, a kɛra sumuni ye. An ka hakili sɔrɔ k'i kan kɔsɔ ni zikiri ye, a ka ɲi, a bɛɛ bɛn. Mɛ waati dɔ b'a la, dɔnnibaaw ko n'a y'a sɔrɔ rafu sawtika bi zikr yushawwish ala al-musallin aw yu'dhi an-na'imin, o waati yukrahu rafu sawt bi zikr ka awqat as-sahar wa بين رغيبة الفجر والفرج. نسأل الله التوفيق. السائل الثاني أخونا فودي سيلة طوبة، سألوه: هل من الأدب قول إن لم يقدر الله بأسا؟ لا بأس، لا بأس. كعفو عين على بأس filanan ye, an balimakɛ Fode Sila Tuba ko ladabu dɔ wa k'a fɔ Ala ka nin lati wala Ala ka nin lati o yɛrɛ bagan b'a fɔ baasi t'o la. A fɔlɔla k'a fɔ dɔnniba fatuwa de k'a fɔ la qaddara Allah wa la qaddar Allah, Ala ka nin lati, Ala ka nin lati, ɔ olu fo le baasi t'a la, a bɛɛ bɛn. أسأل الله التوفيق. السائل الثالث موسى مجلة الساو، سؤاله: هل يغسل الميتة زوجها أو ابنها؟ An ka ɲininkali b'a sabanan ya malima ce Musa Madina Sawo, ko ni muso fatura, ko a cɛ de b'a ko wa walima denkɛ de b'a ko? An b'a fɔ o jaabi, ni muso fatura, muso de b'a ko; ni cɛ fatura, cɛw de b'a ko. Ni muso fatura, ni muso bɛ yen dɔrɔn, muso b'a ko, a koli tɛ se cɛw ma. Ni cɛ yɛrɛ fatura, ni cɛw bɛ yen dɔrɔn, a koli tɛ se musow ma, cɛw de b'a ko. Ni dara nana sa. Awa komi cɛw tɛ yen, o tuma na an bɛna se juma haramu ma, komi ɲininkali ma s'o ma. Na na ni cɛ fatura, ni cɛ fatura, ni ɲɔgɔn sama sama tɛ yen, maana ni ɲɔgɔn sama sama tɛ yen dɔrɔn, cɛ min mana ja, o b'a ka su in kɔ. Ni muso fatura, ni ɲɔgɔn sama sama tɛ yen dɔrɔn, muso min mana ja, o b'a muso in kɔ. Ni sin sama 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 nana sa, nin ko ne de b'a kɔ, nin ko ne de b'a kɔ, nin b'a fɔ ale ka su in kɔ, nin b'a fɔ ale ka su in kɔ, yen furuɲɔgɔn fila de ka kan ni ɲɔgɔn kɔli ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ni cɛ fatura, n'a furumuso ko ne de b'a kɔ, walima furumuso ko anw de b'a kɔ, ni maa t'a sama, o de n'a ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ni cɛ fatura, n'a furumuso olu anw de b'a kɔ, ayi, i ni maa t'a sama, olu de ka kan n'a kɔli ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ni muso fana fatura, ni ka cɛ fana kɔ ne de b'a kɔ, ani maa tɛ ɲɔgɔn sama nɔfɛ, ale de n'a ka tɛmɛ bɛɛ kan. O ɲininkali min filɛ nin ye, denkɛ ko a b'a ba ko, cɛ ko ale de bɛ muso in kɔ, denkɛ cɛ de n'a ka kan ka tɛmɛ e kan sariya la. Cɛ de ni a muso kɔli ka ka tɛmɛ bɛɛ kan, ko muso fana de n'a cɛ kɔli ka ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ni a ma ni ɲɔgɔn sama sama kɔni tɛ yen, cɛ min mana ja, o bɛ si in kɔ. Ni muso fatura, muso in mana ja, o bɛ muso in kɔ. Mɛ ni ɲɔgɔn sama sama de nana sa, nin ko ne de b'a ko, nin ko ne de b'a ko, o tuma na cɛ de n'a muso kɔli ka tɛmɛ bɛɛ kan, muso fana ni a cɛ de kɔli ka tɛmɛ bɛɛ kan. Sallallahu alaihi wa sallam. السائلة الرابعة سائلة سترت نفسها تسأل عن آداب خدمة المسجد. آداب خدمة المسجد أن تخلص لله، بأن تبتغي وجه الله بعملها، وأن تكون طاهرة متحفظة مراعية أوامر الشرع. An ka ɲininkaliba naana ye an balimamuso dɔ ye, ale ɲininkali kɛ ne maa min b'a fɛ ka misiri xidima, ko a b'a ka misiri fura, wa misiri furaba, walima ka misiri ka a ka taa ja ni wusulan dumanw ye, ko a kan ka ladabu jumɛn kɛ. An b'a fɔ a ladabu fɔlɔfɔlɔ, ka misiri ka fura, ka ɲaɲamaw kara, ka wusulan dumanw kara, baara ɲuman don, baara ɲumanba. Muso min b'a kɛ, a bɛ baara ɲuman baara. Ala kɛra tile musow kun bɛ, olu ka baara kun y'o ye. Ala kɛra ye ka baara titiri jira kosɛbɛ. Wa ni maa min b'a kɛ, ladabu fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen, o y'a k'a kɛ Ala kama. I bɛ baara min kɛ, baara ɲumanba don, i b'a kɛ Ala jaati kama. I kana kɛ riya'an aw sum'atan, i k'a jaati kama. N'i b'a kɛ, i b'i yɛrɛ kɔlɔsi, a k'a sɔrɔ i siriyalen. Ni muso siriyalen tɛ waati min, a cɛ bɛ a ka don misiri kɔnɔ. A ka cogo dɔ fana, n'a bɛ misiri kɔnɔ, a n'a ka safaraw kana don, ani finɔgɔw kana don, fɛn fɛn ye kasa gɔn ye, a n'o kana don misiri kɔnɔ. N'a y'a sɔrɔ a jaba kɛnɛ dun walima layi kɛnɛ, o kasa b'a nɔfɛ o waati, a kana don misiri la. Walima fɛn fɛn ni kasa gɔn don, n'o b'a nɔfɛ, a bɛ misiri donni bila o waati. Bari kasa gɔn tɛ don misiri kɔnɔ, a ma kɔnɛ o n'a ɲɔgɔnna. نسأل الله التوفيق. السائل الخامس سنة قنتي سؤاله أحد بطوبة لم تكن فيها مساجد كثيرة ولا بيوت لهب، فما حالها الآن؟ السؤالها عندك. An ka ɲininkaliba duurunan o y'an balimakɛ Sɔgɔna Kɔnte. Ko ale bɛ tuma suba waati min misiri caman kun tɛ yen, awa tulon so fana kun tɛ mana tulonkɛ yɔrɔ kun tɛ yen, ko a ka lahara bɛ cogo di bi? Nin ɲininkali jaabi kan ka to ale yɛrɛ bolo. Ɲininkali de kɛ anw kɔni bɛ ɲininka de nin bɛ ban nin tɛ bɛ ban maa ni ɲininkali ninnu n'a ɲɔgɔnnaw o bɛ ɲɛsin ka taara ɲininkaliba yɛrɛ ale de kan ka nin jaabi a yɛrɛ fɛ yen. أسأل الله التوفيق. السائل السادس تجانا وقدره سؤاله معكم الصلاة من اقتدى بإمام لا يبسمل في أول الفاتحة. يا شباب من صلى خلف ما لا يفتتح الفاتحة بالبسملة ومن يفتتحها بها فصلاته صحيحة. An ka ɲininkaliba wɔɔrɔnan ye an balimakɛ Tijani Wagirera ko alimami min a bɛ a tɛ bisimila ka na fatiha nɔfɛ, bon ko ni maa min salila o alimami nɔfɛ ko a ka sali bɛ cogo di? An b'a fɔ maa min n'a b'a ka sali kɛ a tɛ bisimilahi rahmani rahim kalan, e salila nɔfɛ i ka sali sahalen. Maa min yɛrɛ fana n'a bɛ sali a bɛ bisimilahi rahmani rahim kalan fatiha nɔfɛ, hali sɔrɔ min bɛ fara fatiha kan n'a bisimilahi rahmani kalan o nɔfɛ i ka sali sahalen. Maa min bisimilahi rahmani rahim kalan fatiha nɔfɛ a ka farida la, e salila nɔfɛ ka sali sahalen. Maa min yɛrɛ fana b'a kalan e salila ka sali sahalen. صلاتك أيها المسلم خلف من يأتي بالبسملة قال لا يأتي بالبسملة صلاتك صحيحة. إمام يسلم النفس أتي بسم الله الرحمن الرحيم الكلام والما تقول ما تأكل يكسل السحاليك. نسأل الله التوفيق. السائل السابع علي السيسي سؤاله هل يجوز للرجل ظفر الشعر راسي أو قص؟ أنت ɲininkaliba wɔɔrɔnna ya balimakɛ Aliyu Sise a ka ɲininkali ko ala bɛɛ bɛ cɛ ka a kunkolosi dɛsɛ wa walima k'a kan? An b'a fɔ naam, cɛ ka kunkolosi k'a kan o ye bilbiltifaq fɔɲɔ t'o la. N'i ye hiji kɛ walima i ye umra kɛ o tuma na cogo fila de fɔr'i ye, n'a y'i diya i b'o kɛ, n'a y'i diya i bɛ kunkolo di, n'a y'i diya i b'a kan. Kunkolo kari bɛ bɛn hiji kɔnɔna na aw kharij al-ihram fɔɲɔ t'o la. Kunkolo dɛsɛ fana a bɛ bɛn cɛ ka kunkolo dɛsɛ a bɛ bɛn. Dɔnnibaaw b'a fɔ ko cɛ ka kunkolo dɛsɛ, dɔnnibaaw ko cɛ ka kunkolo dɛsɛ o dɔnnen tɛ, wa dɛsɛ kɔni muso de dɔnnen don n'a kosɛbɛ kosɛbɛ kabini kolo fo bi. Bon mɛ cɛ ka kunkolo dɛsɛ a dɔnnen tɛ, maana an ka silamɛw an ka taabolo tɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, mɛ o fana t'a yira k'a fɔ a haramuyalen don. Bari a bɛ sira kitabu kɔnɔ, kitabu minnu bɛ kuma ala kira kan alayhi afdalu salatu wa azka salam, k'a fɔ ala kira kanat lahu za'ubatan, ko tulu biɲɛ tulu kun bɛ ala kira la sallallahu alaihi wasallam. Maa minnu ko a bɛɛ bɛn u y'i ka dalilu k'o ye k'a fɔ ala kira an kolo k'a fɔ kana lahu za'ubatan, o wala k'a fɔ N'a ka n'a ka zama to da sake fa ka te mata furu ye kitabu min b'a la fana k'a fɔ a bɛɛ bɛn kitabu ko al-jami'u li masail mudawwana al-juz al-awwal صفحة 303 عن كتاب جواب درار المجلد الأول صفحة 180 عن مواهب الجليل عن الشرح العربية للأسماوية على فقه المالكي كتا عن كتاب الشام والواير كافو يجوز للرجل أن يرفع شعر الرأس كافا ديدي har n'a y'a sɔrɔ a kana kɛ o de ka ɲi la yunafi jawaz fɛn t'a la har n'a y'a sɔrɔ wa cɛw kɔni taabolo tɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mɛ o fana o t'a la k'a fɔ a haramuyalen don asalaam tawfiq. السائل الثاني من قلبه سجنا بو إماتي لما أقومكو من قلبه أن يقول هل يجوز هل تجوز تصفية أرز الزكاة لعلى الجواب المزكي أم باكو الجواب للمزكي أن يخرج عن اللرز مقشورا أو غير مقشور. ɲininkaliba seginna an ko a tɔgɔ ma ko to foli ka d'an ye kosɛbɛ. Ko ka malo ko ka malo susu an y'a faamu cogo min ka bu bɔ a la o tuma na malotigi ne o bondi a ka baganw ma a n'a kisɛ di fantanw ma an y'a faamu cogo min ba nasi ye التجوز تصفية أرز الزكاة لعرف جواب المزكية هكذا. أنكو أنبا أولا ملو ملو نعفرا لبيجت ملو نعفرا منا تمرك نسببه بسائه عليه الصلاة والسلام جغا باراناتو وجغا تالا ما نعفرا لبيجت malo n'a fara n'a ye mure kɛmɛ saba bɔ jaga b'a n'a m'o bɔ jaga t'a la o tuma na n'a sina malo sera jaga ma sa alimuzaki mukhayyar jaga bɔ n'a y'a ja a bɛ malo wɔrɔ a n'a kisɛ di fantanw ma n'a y'a ja a bɛ malo n'a fara a b'a di fantanw ma yaani n'a y'a ja a bɛ malo jaga a b'a farilama di fantanw ma n'a y'a ja a b'a susu ka fara in bɔ a la ka se di fantanw ma fara in min cogo min mana yɛrɛ ja a bɛ fara in kɛ tan nin bɛɛ de a ma n'a sɔrɔ laɲini ye sa ka malo yɛrɛ ka a bu bɔ a la fara bɔlen ko n'a sɔrɔ de laɲini ye komi anw tɛ malo fara an t'a kalama kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ fara in bɔlen ko o tuma na k'a susu ka bɔ bɔ a la n'o de ye laɲini ye o tɛ bɛn mɛ n'a sɔrɔ laɲini ye fara in kɔni de ye i bɛ fara in bɔ a la ka se fantanw ma n'a sɔrɔ laɲini ye o bɛɛ bɛn sallallahu alaihi wa sallam. الصعيد التاسع شيخ كون بنamba سألوا ما حكم ما حكم من لا يحضر الجماعة؟ الجواب تارك الجماعة تارك للسنة إلا إذا كان للمجرم. an ka ɲininkaliba kɔnɔntɔn na y'an balimakɛ Segu Kɛlɛ Bananba ko maa min tɛ taa jama sali la ko kun bɛ cogo di? Ayiwa an b'a fɔ maa min tɛ taa jama sali la jama sali ye sunna de ye Ala kira ka sunna don sahabaw ka sunna don la khilaf بين العلماء Fi sunniyati jama'a, ɔ ne maa min y'a to yen, n'u kun taara a y'a to yen dɔrɔn kasalan, o tuma na a ye fɛn ɲumanba to yen, a ye Ala kɛra ka sunna de to yen. E maa ma dɔrɔn tɛ yen, sabu si tɛ yen e tɛna jama sali la, hɛrɛba y'i dan, i ye Ala kɛra ka sunnaba de to yen, i tɛ kafiri kɔni ye, nka i ye sunna sɔrɔ. Fo n'a y'a sɔrɔ Ala ka jɔn ɲumanw dɔ bɛ yen, ayiwa, olu tɛ taa jamasali yɔrɔw la, olu m'a to kasalan, olu y'a to limoji de sabu de b'olu ta la. An bɛ maaw hakili jigin, o maa minnu bɛ yen, i jogo tilennen to, i tɛ jigin hali dɔɔni, mɛ taa misɛri la, o k'olu ka misi salabaliya, an y'a dɔn, an b'a dɔn kun b'o la, an b'an tɛmɛ olu kɛrɛfɛ karisa. Bari tarku nawahi ashaddu min imtithali lawamir. Maa minnu tɛ Ala, i tɛ Ala ka tɛmɛ ko kɛ, mɛ i t'a jama dara, olu ka jama salibaliya kun de b'a la, olu m'a to yen fiyewu k'a fɔ jama sali tɛ suna ye bɔ dɔ ka tɛmɛ. N'i y'a to dɔrɔn, kun de b'a la, e bɛ yɔrɔ dɔ la, misiri min bɛ yen min masajira, misiri ye sigiyɔrɔ fila ye komi Ala ka tile, misiri kelen o ye tiɲɛ ta ye, misiri kelen o ye bida misiri ye, misiri min n jɔra ka silamɛw fara ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na, a ma jɛn n'a hakilina ɲuman ye, i b'i seli, i b'o to yen k'i ka seli k'i ka so. O tuma na mɔgɔ dɔ bɛ yen, o muso nasɔn ninnu de bɛ i y'a ye k'a to yen ka to i ka so, an kana fɛn fɔ olu ma. Walima alimamiw dɔ bɛ yen, i ka alimamiya sahalen tɛ fiyewu, e bɛ yɔrɔ min, walima a min nasɔn don, bɔn, e tɛ k'a bɔ yen, i tɛ k'a fɔ kelen jɛra la k'a mɛn, tɛ i yɛrɛ ye, i b'i ka seli kɛ i ka so ka da nin cogo ninnu kan. I ka toli in fana, i bɛ tiɲɛniba ye. O tuma na o maa naso minnu bɛ, an b'olu to yen, olu m'a to k'a fɔ jamasa tɛ sunna ye, i b'o dɔn. N'i y'a n'olu fɛ dɔrɔn, kun de b'a la, an b'o to, an b'olu to yen, an b'olu to yen, an kana fɔ olu ma e ye jama, i ye jama sali to yen, tɛ jamana ba, an b'an tɛmɛ olu kɛrɛfɛ. Lamaya Malik kun bɛ Madina rahimahullah, Ala kɛra ka misiri kun bɛ yen, a farida kelen baraji ka ɲi ka tɛmɛ anw fɛ farida 10,000 kan. Mɛ Mali kɛra waati dɔ la, a tɛ taa misiri la, a ye misiri ye cogo, a y'a to pewu. A y'a ɲininka, a ko ma kullu la waati la, a ko lazara bɛ kɛ ko ta ye. O kɔrɔ, o ma dɔnnibaaw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ Maliki y'a to yen, kun de b'a la. Mɛ kun dɔ bɛ yen, n'i y'a fɔ a bɛ kɛ tiɲɛ, a bɛ kɛ tiɲɛni ye. O tuma na i b'i datugu, i kana o kun fɔ bɛɛ ye, i b'i datugu k'i ka sali k'i ka so. O ko nasɔngɔ fana dɔ bɛ yen, e ɲɛ bɛ nin lebu la, mɛ n'i y'a fɔ a bɛ kɛ tiɲɛni ye. O tuma na tiɲɛni fana man ɲi, i b'i datugu a kan, i b'i ka sali k'i ka so. Kɔrɔbatɔ fana k'u bɛ kɔrɔbatɔ bɛ nafaga saba, a fana ye waati kɛ Madina, a tɛ taa. Bɔn, olu ɲɔgɔnna bɛ yen, bɛɛ b'a dɔn k'a sɛbɛn Ala ye, bɛɛ b'a dɔn k'a fɛ Ala maa de ye, mɛ a tɛ taa jama la, taa misɛri la. An k'a dɔn ale ka jɛ, ale ka taabaliya kun b'a la, an bɛ tɛmɛ ale kɛrɛfɛ ka o b'an cɛ la kelen kelen. Maa min taa misɛri la, n'i y'a kɛ maa kɛmɛ o kɛmɛ, maa kelen min tɛ tiɲɛ ye, an ye maa minnu fɔ, olu ɲɔgɔnna maa kɛmɛ o kɛmɛ, maa kelen de ta ye o taabolo in ye. Kɔnɔtɔ kɔnɔtɔ bɛɛ ta n y'a to yen kasalan wa jahalan wa su'il hazf. Nas'al Allah tawfiq. Ɲininkali minnu jɛra. O ye nin ɲininkali ninnu ye. Ala ye jaabi ninnu nɔgɔya, o ye nin jaabi ninnu ye. N'a kɛra sawaba ye, o de y'an ka laɲini ye, an b'o de jigiya. An b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin. A n'a kɛra o tana ye, adamaden adamaden ye adamaden al-insan wa halul khata wa nisyan. نسأل الله سبحانه وتعالى وما كان بالصواب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لقاؤنا مع العلماء، لقاؤنا مع العلماء، لقاؤنا مع العلماء، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا هم الأنوار، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا هم الأنهار، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه، لقاؤنا مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك لا إله إلا الله، لقاؤنا مع العلماء، فسل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله، لقاؤنا مع العلماء. إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله، لقاؤنا مع العلماء، فسل العلماء بالعلم لا إله إلا الله، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا دواؤنا علماؤنا شفاؤنا، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا أنوارنا علماؤنا سراجنا، لقاؤنا مع العلماء، لقاؤنا مع العلماء، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه، لقاؤنا مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك لا إله إلا الله، لقاؤنا مع العلماء، فسل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله، لقاؤنا مع العلماء. إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله، لقاؤنا مع العلماء، فسل العلماء بالعلم لا إله إلا الله، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا أنوارنا علماؤنا سراجنا، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا فمحمدنا علماؤنا.